sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. An balimaw aw ni sɔgɔma, cɛ fara muso kan, denmisɛn ni makɔrɔw, aw bɛɛ lajɛlen foli do kɛnɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, aw dɔn se. Bi kunnafoni ɲɛbila la, Allemagne jamana ka ciden min ka baara bɛnnen do diinɛ koɲɛw jɛnsɛnni ma. Père Hans Joachim Lor min yɛrɛ tun jasola novembre kalo san 2022 waati la Mali kɔnɔ, a labilala kunu karidon a sigila ka taa ka jamana kɔnɔ Allemagne. Silamɛya dɛmɛjɛkulu min bɛ wele ko GSIM n'o ye jihadi jɛkulu dɔ ye min ni Al-Qaïda bɛ jɛ la, a y'a yira ko ale de ye Mali soldasiw ka kan dɔ minɛ Tombouctou marabolo kɔnɔ jumadon. Min ye Mali soldasiw ye, olu kɔni y'a sɛbɛntiya k'u ye ni binkani in gɛn. An bɛna taa dɔgɔnɔw ka kɛnɛ kan ka kuma musow olu jɔyɔrɔ kan du kɔnɔnaw la fo ka taa se Mali bololabaarakɛlaw ka suguba min dayɛrɛ la alamisa Bamako. O kɔ an bɛna taa Palestine. U ka kasoladen ma 39 o de falina Israel ka ma jasolen 13 la ni kasoladen ninnu u bɛɛ lajɛlen labilala kunuw la. Bita kolomaw olu de filɛ ninnu ye an balimaw, a y'aw bisimila. Balmaw aw ni ce aw ka lamɛnni la bi ye ntɛnɛ ye novembre kalo o tile 27 san 2023. Aw bɛ ka VOA Bambara tabale kunnafoniyaw de lamɛn ni waati in na ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako. Mariam Kuyate ne de bɛ ka ni laseliw kɛ aw ye, a y'aw bisimila. Allemagne jamana ka ciden min ka baara bɛnnen do diinɛ koɲɛw jɛnsɛnni ma. Père Hans Joachim Lor min yɛrɛ tun jasola novembre kalo san 2022 waati la Mali kɔnɔ, a labilala kunu karidon a sigila ka taa ka jamana kɔnɔ Allemagne. Ka bɔ Bamako, Georges Atino ale ka fasiri do. Mon père Hans Joachim Lor lablala karidon sɔgɔmada joona yɛrɛ ni tun ye a san kelen k'a fɔ ko a tun tununa Bamako Mali faba kɔnɔna la. O kɔfɛ kunnafoni jɔnjɔn fosi yɛrɛ tun ma sɔrɔ a kun kan. Sigasika olu tun bonyanen do k'a fɔ ko a tun jagoyaminɛlen bɛ sɔrɔ kɛlɛkɛkulu dɔw fɛ. Hans Joachim Lor n'a tun bɛ wele ko Ajo Bamakokaw fɛ, ale labilalen o kɔni kɛra sewaba ye wa a ye sira minɛ ka taga Allemagne a fa jamana kan i n'a fɔ chrétien ɲɛma dɔ ye a lase cogo min na. Mon père Hans Joachim Lor ale kɔni tun minɛlen bɛ jɔnni de bolo, a labilala cogo di? Jaabi jɔnjɔn kɔni wɛrɛ ma se ka sɔrɔ o ɲininkaliw la ni waati in na fɔlɔ. Mun kɔni jɛlen do o ye k'a fɔ ko mon père labilali ko kɔni kɛra sewa ani nisɔndiyaba ye Mali chrétien ɲɛma ani jamakulu bolo, olu minnu kɔni tun bɛ delili kɛ waasa a ka se ka labila cogo min na. Georges Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako. Silamɛya dɛmɛ jɛkulu min bɛ wele ko GSIM n'o ye jihadi jɛkulu dɔw ye min ni Al-Qaïda bɛ jɛ la, a y'a yira ko ale de ye Mali soldasiw ka kan dɔ minɛ Tombouctou marabolo kɔnɔ jumadon ni ka dankari k'u la. Nga min ye Mali armée ye, olu kɔni y'a sɛbɛntiya k'u ye ni maa ninnu ka binkani gɛn. Niyafunge Segu Mayiga an ka lasigiden min bɛ yen, ale bɛ o kunnafoniya tɔw walawala an ye, an ka jɛ k'a lamɛn. Tile saba ɲafunke atake kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ maaw kɔni hakili daminɛna ka sigi ka sababu kɛ kar minnu bɛ bɔ Tombouctou ka tɛmɛ tɔn ka dire Gunam ka na ɲafunke ka taa fo Bamako, olu bɛ siraw kan. Wa ɲafunke ni lere cɛ mobili misɛnninw minnu bɛ transport kɛ olu fana y'a daminɛ. Kunu kari n'o kun bɛ bɛn tɔn ka sugu ma, o sugu fana donna hakilisigi kan. Maaw kɔni bɛ taga sigi na nga siranya dɔɔni kɔni bɛ yen nɔ. Kunu kari préfet ɲafunke ani ɲɛma caman minnu bɛ ɲafunke u wulila ka se dɔgɔtɔrɔsoba la ka taa sibili minnu joginna marifaw fɛ dugu kɔnɔ. U lajɛ dɔgɔtɔrɔso la ka nɔgɔya daw ye ka donbolo dɔw d'u ma min bɔra gouverneur Tombouctou yɔrɔ. Ni maa 8 maa 2 kɔni joginna kosɛbɛ ka sababu k'olu kɔni u y'u bila ka taa Tombouctou walasa u na se ka taa furakɛli kɛ. Ni banabaatɔ ninnu bɛɛ lajɛlen furakɛla fu dɔgɔtɔrɔso maaw u n'u ka dɛmɛba n'o ye Médecins Sans Frontières maaw ye furaw k'u la fisabililayi. Min ye bilanko fan ye sɔrɔsiw fan na an ma se ka kunnafoni jɔnjɔn foyi sɔrɔ la ka sababu kɛ a yɔrɔ bɛɛ bouclelen do sɔrɔsiw fɛ, maa tɛ se ka se a yɔrɔ la lakana kosɔn. Nga an bɛ se k'a fɔ ɲafunke dugu kɔnɔna la kɔni maaw kɔni b'u ka taga segin na. Ka bɔ ɲafunke Seku Mayiga ka ɲɛsin VOA Bamanan ma.
aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Sisan an bɛ taa dɔgɔnɔw ka kɛnɛ kan. A yirala ko musow de jɔyɔrɔ ka bon du kɔnɔnaw la. Sabula olu de ye maa fɔlɔw ye minnu bɛ wuri ka sokɔnɔbaaraw ni kɛrɛmataw bɛɛ lajɛlen kɛ, wa olu de fɛnɛ bɛ da bɛɛ kɔ. Tijani Wederawogo ka bɔ Koro. Dɔgɔnɔduguw la musolakaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ baara nasiraw fɛ gaw kɔnɔna na. N'a wulila fajiri la an bɛ taa ɲɔ kɛ ɲɔkɛyɔrɔ la ka taa ɲɔ sɔbiri. N'a nana an b'a polo k'a susu k'a dɛgɛ tobi, dɔw bɛ to bila dɔw bɛ dɛgɛ dilan. Sumantigɛ baaraw kɔni daminɛna an wulila ka se musolaka dɔw ma Tɛmɛgolo dugu kɔnɔna na Koro mara la u b'u ka forobato tobi cogo ɲɛfɔ an ye. Halima Togo an y'ale sɔrɔ gada la. An wulila sɔgɔma an bɛ ka dɔgɔnɔto dɔ tobi min kan ka taa di mɔgɔw ma minnu bɛ foro baara la. N'an ye to tobi ka ban an bɛ sɔrɔ ka nan dilan ni sirabulu ye. Foronto, kɔgɔ, jɛgɛmugu nin bɛɛ bɛ k'a la walasa a bɛ se ka diya cogo min na. Nin ye dɔgɔnɔto de ye, fanga b'a la wa a bɛ se ka tile dama damani kɛ ka sɔrɔ a ma tiɲɛ yɛrɛ. Olu de maa fɔlɔw ye minnu bɛ soli ka wuli. Ni dun y'a jateminɛ to ni dɛgɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Nin don an ye Fatumata Sagara sɔrɔ ale tun bɛ ka dɛgɛ labɛn. Mun kun de? Ne bɛ ɲɔ susu fɔlɔ o kɔfɛ n bɛ dɛgɛ dilan mɔgɔw b'a min n'u bɔra foro la su fɛ. Munumunu salon kɔnɔna na i b'a jateminɛ dɔgɔnɔdugu caman na k'a fɔ ko laadala ko olu kɔni ma to kɔfɛ hali sisan. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye diɲɛ bunakun kan Sierra Leone jamana na. Kunu karidon marifacikanw ale ye Sierra Leone faba Freedom la yɛrɛyɛrɛ kosɛbɛ. Binkanikɛla dɔw minnu ma lakodɔn u ye a laɲini ka don soldasiw ka kɛlɛkɛminɛ marayɔrɔ dɔ la ni ka laɲini ka kasoladen caman labɔ. Min yɛrɛ kɛla sababu ye u ka jamana ɲɛmaw u ye couvre-feu sigi sen kan jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. AFP kunnafonidila dɔ ale kɔni ye a yira ko min ye Sierra Leone faba cɛmancɛ bolo ye ko o bɛɛ lajɛlen tigɛlen don lakana tigilamaw fɛ. Marifacikanw dɔ kɔni bɔla o la ni waati in na dugu fan dɔw kɔnɔna na. Ka kɛɲɛ ni Israel ni Hamas Palestine ka kɛlɛw ye min bɛ sen na a bɛ waati bɔ. Kunu wula u ye kasoladenw ni majazolenw fali ɲɔgɔn na. Palestine kasoladen 39 minnu si yɛrɛma san 19 sɔrɔ olu de falena ni Israel majazolen 13 ye. O bɛɛ lajɛlen kɔni bilala kunu. Ni waleya in kɛla ka da u ka bɛnkan dɔ kan min yɛrɛ kan ka kuncɛ bi ntɛnɛ wula la nka a yirala ko ni bɛnkan in bɛ se ka to sen na ka waatini kɛ. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi. Radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di, a bɛ jamana kunnafoni di, a bɛ duniya fɛrɛkɛ 4 bɛɛ lajɛlen kunnafoni di. Ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn, an bɛ ministre ka kumaw lamɛn, an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Sariya tɔpɔtɔli kama o ɲɛma don a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a ka jɛkulu ye jate min bɔ san 2022 ka kɛɲɛ n'u ka baarakɛlaw ye ani kaburuba min yela Kidal marabolo kɔnɔ faamaw fɛ a bɛ tile 10 bɔ bi an ka lamɛn Alpha Ka ale ka kuma bara la. Hagibu Buhari i ni ɲantuma an ba i ka cakɛda CNDH Mali ye a ka san 2022 gafe rapport o bɔ nin tile fila in na nka yan'o cɛ an ka kuma dɔɔni Mali sɔrɔdasiw ka kunnafonidiso DIRPA o kan a y'a lase k'u bɔra Charnier kan Kidal mara la ni o ye dingɛ ye maanifinsiw bɛ min kɔnɔ jɔyɔrɔ jumɛn bɛ aw la o ko la. I y'a fɔ cogo min an yɛrɛ y'a mɛn sɔrɔdasiw ka kunnafonidiso fɛ ko kɛlen an b'an bila da girinda la komi an b'a kɛ cogo min ka kɔrɔ donc an y'a ɲini faamaw fɛ k'u ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ
pour que a ka dɔn mɔgɔ minnu sen b'a la mɔgɔ minnu sen t'a la donc an bɛ o wulikajɔw de la. An ye foli kɛ fana ka lase procureur min ɲɛsinnen don jatigɛ wale ko kɛlɛli ma Mali kɔnɔ. Ale ye sɛbɛn dɔ bɔ welewelekan dɔ bɔ k'a fɔ k'a ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ ko donc ko mɔgɔ minnu sen mana ye nin ko in na u bɛna nɔ minɛ. Aw da sera fɛn caman ma gafe in kɔnɔ n'a fɔ jɔnyako kɛlɛli aw sinsinna o ko in kan kosɛbɛ mun de la yala o ko in fanga ka bon hali bi wa? Effectivement a bɛ san damadɔ bɔ sa anw cɛsirilen don jɔnyako kɛlɛli la Mali kɔnɔ. Donc an y'a ɲini faamaw fɛ danga kariya la danbe kariya la cogo o cogo la donc o laɲiniw ka sabati. An bɛ se k'a fɔ ko dɔɔnin bɔra fanga la mais halisa a ko bɛ sen na parce que i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ san tɛmɛnen in na a ma mɛn kosɛbɛ u ye musokɔrɔba dɔ bugɔ Jogu Sidibe ka bɔnani na jɔnyako wale in kɔnɔ donc o bɛɛ b'a jira k'a fɔ ko a ko fanga bɛ halisa mais an bɛ min fɔ ka da o kan fana c'est que faamaw u bɛ ka dɔ kɛ a ko la donc an bɛ min fɔ maliyɛnw ye u ka dɔn k'a fɔ jɔnya a tɛ se ka waleya Mali kɔnɔ a tɛ se ka waleya diɲɛ fan si. Bakurubaw la aw da sera degun dɔgɛrɛ jumɛnw ma hadamadenw ka hakɛ ko la nin gafe in kɔnɔ? An da sera degun caman ma min bɛ ta liberté d'expression liberté de presse ani denmisɛnninw ka école kow ani kɛnɛya kow ani musow ka hakɛw ani lujuratɔw ka hakɛw donc k'a yira k'a fɔ mɔgɔ caman hakili la ko josariya ko dannen don kasobonna kow ma ani politiki kow ma o tɛ nin bɛɛ de ye adamaden hakɛ ye donc mɔgɔw ka faamuya k'a fɔ a bɛ bɛɛ kun kan denmisɛnninw balilen don kalan na jamana fan dɔw fɛ ka sababu kɛ jatigɛ wale mɔgɔw ye u ye mɛtiriw gɛn u ye ekɔlisow datugu kɛnɛyako sira fana fɛ u ye kɛnɛyaso caman datugu kɛnɛyaso sira fɛ fana grève caman bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ min b'a to dɔgɔtɔrɔw tɛ ka se ka baara kɛ baarakɛminɛn fana a tɛ dɔgɔtɔrɔw labɔ pour que ka kɛnɛya sabati kasobonna ko bunakun ka fana donc an y'an da se o fana ma k'a fɔ kasobonnadenw bɛ degun kɔnɔ hakɛ de b'u fana bolo sariya de b'a fɔ donc ka yɔrɔw jɛya fana a bɛ fɔ min ma ko droit à l'environnement sain donc an da sera ninnu bɛɛ ma ka fɔ ka taa an da se fana aw minnu ye kunnafonidilaw ye aw ka hakɛw aw ka se k'aw ka baara kɛ nɔgɔya kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni mɔgɔ dɔgɔya ye a ma se ka kɛ ni mɔgɔ nɛni ye donc a fɔ ma liberté de presse o ka se ka sinsin jamana kɔnɔ. Degun tɛmɛlen ka bɔ yen i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛ ɲɛtaw fana kan wa? Ɲɛtaw kɛra ɲɛtaw bunakun kan i b'a ye k'a fɔ jɔnyako kɛlɛli la minisiri min ɲɛsinnen don sariya kow ma a ye wulikajɔ caman kɛ a ye kiiri spécialiw yɛrɛ boloda pour que minnu bɛ jɔnya wale in kɛ pour que u bɛ se ka ɲangi o tɛmɛnen kɔfɛ gouvernement na u ye mɔgɔ ta minnu kɛ lujuratɔ dɔw taara ka sababu kɛ u ka lujura ye donc pour que k'u dɛmɛ k'u don baara la ani kɛnɛyako bunakun kan matériels ni équipements olu caman sɔrɔla ka di dɔgɔtɔrɔsow ma hali n'a sɔrɔ hali bi a tɛ labɔli kɛ mais gouvernement ye o fana kɛ o fana ye taaɲɛ dɔw ye o fana kɔfɛ an ka finitigilakaw kalanw kɛr'u kunna kɛlɛ sariyaw la an b'a fɔ min ma ko droit international humanitaire donc o kalan caman kɛr'u kunna a y'a ye k'a fɔ waati dɔ la communiquéw la adamaden hakɛ ko ani josariya ko kun tɛ fɔ mais waati laban ninnu na sirasuw tɛ laseli foyi kɛ n'u m'a fɔ a kɔnɔ k'a fɔ ko olu bɛ ka kɛlɛ kɛ ni josariya ye ani adamaden hakɛ a batoli ye a n'a bonyani ye. An bɛ se k'a fɔ nin baara min bɛ hadamadenw ka hakɛ ko fɔ walasa a ka kɛ ka ɲɛ gɛlɛya dɔw bɛ se ka don a ko la yala i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna aw bɛ degun minnu sɔrɔ wa? Gɛlɛya caman bɛ an ka baara in kɔnɔ ni cɛsiriba yɛrɛ tɛ don o don a bɛ k'i kɔnɔ i b'a fɔ a baara in i k'i sen bɔ a la tellement gɛlɛya b'a kɔnɔ parce que gɛlɛya fɔlɔ ye min ye caman bɛ olu m'a faamuya adamaden hakɛ ko ye min ye josariya ko ye min ye faamalamaw b'o la mɔgɔ wɛrɛw b'o la hali député bulon kɔnɔ i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen olu fana ma baara in faamuya gɛlɛya filanan fana ye min ye sariya b'a fɔ ko an kan ka se ka taa yɔrɔ bɛɛ la pour que ka taa an ka baara kɛ an b'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen i n'a fɔ Mopti jamana na donc an bɛ bali an ka taa kasobon dɔw lajɛ donc o fana kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ moyen ba t'an bolo mais gɛlɛya fanba ye kunnafoni ko ye
mɔgɔw ma adamaden hakɛ ko faamuya u ma jusariya ko faamuya. Ka kuma in kuncɛ bi Mali bɛ jɔyɔrɔ jumɛn na hadamadenw ka hakɛ bonyali la? An bɛ se ka min fɔ an bɛ don min na i ko bi adamaden hakɛ ko a tɛ lahala ɲumanba la ten mɛ o t'a jira k'a fɔ ko ɲɛtaw tɛ ka kɛ a la. Hali bi hakilila jiginna k'a fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ adamaden hakɛ ko tubabu hakilila tɛ a nafa bɛ se maliyɛnw de ma fɔlɔ fɔlɔ. I kɛra faama ye o, i kɛra fantan ye o, i kɛra cɛ ye o, i kɛra muso ye o. Donc n'an y'o faamuya an b'an cɛsiri sɔnni a ka se an ma an b'an cɛsiri tɔw ka hakɛ ko la. I ni ce. An ba i ni ce i ka ɲininkali. An bɛ taa Burkina Faso. A yirala k'a fɔ ko fɛn ɲɛnamani fagalanw ko olu kɔni bɛ ka dankari maaw ka dumunifɛnw na ni waati in na min yɛrɛ bɛ ka bana caman lase maaw ma. O siratigɛ la sɛnɛkɛla jɛkulu caman olu de tun bɛ Bobo Dioulasso ka kuma u koɲɛw kan. An ka lasigiden min bɛ yen nɔ Aliju Wederawogo an ka jɛ k'a lamɛn. Kɔsa nin na Burkina Faso a yera mɔgɔ bɛ tilela fana walisa sura fana dumu o ka lu kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye k'o bɛɛ lajɛlen bɔnɔ ani na mɔgɔ 18 sara 2019 ra ani somɔgɔ kelen mɔgɔ 7 o kɛra san 2021 na Gawa. A sɛgɛsɛgɛliw la yira k'a fɔ ko pɔsɔni min o b'a don sɛnɛfɛnw na olu kɛra olu ma sababu ye. Nin ko ni kɛlen do bi Bobo Dioulasso ka siranya di bɛɛ lajɛlen ma u ka dumuni kɛtaw ra. Mariam Porogo yɛrɛ bi sereya tigɛ anw ye. Fɔlɔ la yɛrɛ an tun bɛ nanfɛn san tomati ye pɔvron ye jaba ye i b'a san ka bila a bɛ se ka semaine kɛ foyi tɛ k'a la mais sisan n'i ye pɔvron san bi yanni sini a bɛ tiɲɛ an fana b'o dumuni o le bɛ na ni banaw y'an na wa bana sifaw yɛrɛ cayara an yɛrɛ tɛ bana dɔw yɛrɛ dɔn a bɛɛ bɛ bɔ ale fɛ mɔdɛli in. Bana buruburu bi Burkina bi bana siyalɔnbaliw bɛ yen Anatole Sanu ko o dɔw bɛ sɔrɔ o pɔsɔni min ye an b'a dumu nanfɛnw na. Pesticide ni herbicide ni a dégâts ka ca produit n'an b'a consommer na a bɛ se ka ulcère bila an na komi a bɛ se ka joli bana yɛrɛ bila an na comme le cancer de sang ni mun fɛn a bɛ se ka bɛɛ bila an na foro baarakɛla yɛrɛ fana a bɛ se ka fari tiɲɛ komi ɲa farikolo o n'a ɲɔgɔnna caman sinon pesticide ni fɛngɛ baara effet secondaire baara. O pɔsɔni a ɲuman a n'a kuntan a n'a kɛcogo ɲuman o kɛra sigikafɔ belebele ye Bobo Dioulasso centre Murazi ra. Antoine Sanu ale ye ɲininikɛlaba ye ninnu pɔsɔni ninnu kan Wagadugu. A kɔlɔlɔ bɛ kɛ min ye a m'o dogo anw na. Bon a bɛ se ka ko caman de lase an ma. Foro yɛrɛ kɔnɔ an yɛrɛ b'a kɛ ka fɛn min kɛlɛ nin a bɛ kɛ comme a bɛ fanga don olu la tuma dɔ la et puis filan yɛrɛ tɛ se o kɔrɔ tugun donc a bɛ kɛ comme an yɛrɛ tɛ se ka o tiɲɛnikɛfɛn ninnu yɛrɛ kɛlɛ tuguni tellement filan ni fanga don o la parce que ni filan ni pompera fana a bɛ kɛ comme pression min b'u bolo kan na o bɛ banba pour que o ka se ka supporter quoi et puis filan tɛ foyi k'a la tuguni. Kɔlɔlɔ tɛ dan ninnu ma Antoine Sanu ka fɔtara halisa. A bɛ se ka kɛ comme pɔsɔni le a bɛ se ka mɔgɔ faga fɛn minnu b'u Congo kɔnɔ puisque filan de b'u a bɛ kɛ comme an b'a fili Congo kɔnɔ yen a bɛ taa ji kɔnɔ fana jikɛw bɛ faga tɔgɔninw bɛ faga bon fɛn bɛɛ a bɛ se ka fɛn bɛɛ. Pɔsɔni ni a fan o fan farati b'a la nka sira dilen don dɔw ma mun kan ka feere anw ka jamana na dɔw fana bɛ dogo ka don n'a ye ni balaw ni caman bɛ bɔ olu nɔfɛ a bɛ lɔn cogo di Hamadu Bari o bɛ baara kɛ sɛnɛ minisiriso la. Sira dira min ma i b'a sɔrɔ sɛbɛnni min b'a kan a bɛɛ ye faransɛ n'i y'a ye ka sɔrɔ angilɛ sɛbɛnni dɔ b'a kan dɔrɔn sira ma d'a ma mɔgɔ caman bɛ yen o ma kalan kɛ o tɛ se ka sɛbɛnni kalan n'i bɛ fɛ ka fila san i bɛ taa ministère de l'agriculture ka mɔgɔw fɛ sɛnɛkɛkuntigiw o b'o fɔ ten i b'o ɲininka nin bana nin donna an ka suma na n bɛ produit fɛ produit jumɛn de bɛ bɛn komi olu y'a kalan kɛ o bɛ se k'a yirira nin ka ɲi nin ka ɲi nin ka ɲi ministère d'agriculture sɛnɛkɛkuntigiw bɛ dugu fan bɛɛ la. Yaya Sibiri Dawo ale ye sɛnɛkɛla ye k'a bɔ Sindo a ye taari kɛ ɲɔgɔn ye nin na. Comme u b'a fɔra ko dɔ homologué don dɔ ma homologué bon an fɛ an ye fɛn ɲini la de n'a y'a ye min sɔngɔ ka nɔgɔn n'a y'a feere yɔrɔ n'a wari bɛɛ fɛ b'a san an bɛ deli ka fɔlɔ min san o dɔw b'a feere 800 200 kama sɔrɔ o ko min ye fɛngɛ a b'a se ka sɔrɔ 600 a différence la a kɛra komi an ta nin o ko min ye normal ye nin a prix bɛ dɔɔnin doublé dɔɔnin dɔ ye kama a dɔ bɛ baara kelen de kɛ ni bin don a bɛ bin faga ni fana bɛ bin faga o cogoya kelen na a filɛ kɛ an min ye fantan ye fɛn min ka nɔgɔ i bɛna taa o yɔrɔ la kɛ
ale fɛ n'i y'a ye pɔsɔni bɛ se ka feere sirada la a feerelaw sen tɛ olu sɛnɛkɛlaw yɛrɛ sen tɛ. frontière bɛ yen mɔgɔ man kan ka tɛmɛ ni fɛnkolo ye ka na don n'a ye jamana kɔnɔ don an fɛ a bɛɛ ka ɲi kɛ n'o bɛna fɔ ko nin ma ɲi nin don ma ɲi a de bɛ lɔgɔ fiyɛ kɔnɔ n'a bɛ feerela an fɛ kɔnɔ a ka ɲi ɲɛ b'a san kan ka baara kɛ ni n'o b'a fɛ o ɲɔgɔn kana don ka se ka dugukolo tiɲɛ ou bien ka na basi lase adamaden ma sariya kan ka yɛrɛ sira ta man ka ɲɛ n'a tɛ furu ka don furu de la an min b'a bɛn ka san lɔgɔra an tɛna sɔrɔ don. Burama Sanu ale ye tailleur ye Bobo Julaso ale fɛ pɔsɔni ji ni hali ni gɛlɛya b'ara a nafa fana ka bon. Ni degun fana fara avantage fana bɛ yen parce que n'i y'a jateminɛ ka filɛ farafinna yɛrɛ an fana cayara ka dun ka fa ka tila ka dɔ feere pour que a k'an bɛɛ labɔ bon olu fana bɛ na ni pesticide ninnu ye sinon tiɲɛ yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ la bon an ka mɔgɔkɔrɔbaw ka tile la ale tun tɛ yen o bon foro fitinin dɔrɔn a bɛ famille labɔ a banna a b'a dun feere kuma taara. An y'a ɲini ka baro kɛ ni minnu bɛ siradara pɔsɔni ji ninnu feere nka o ma sɔn ka kuma anw fɛ. Halidu Wedrago VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Farikolo ɲɛnajɛ okumu kɔnɔ Siaka Traoré ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Denmisɛnnin siranturantan kunda diɲɛ siranturantan denmisɛnw cɛmanninw ko don olu ka ɲɔgɔn kunbɛba kɛnɛ kan Indonésikaw fɛ yen Mali ye se sɔrɔ Maroko kan quart de finale la cilo kelen kanankolo Mali kanu na a ɲɔgɔndan tana sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 15 san 2023 in na demi-finale ɲɔgɔndan na sini tarata novembre kalo tile 18 France ni Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Mali ni Maroko ka ɲɔgɔndan senfɛ quart de finale la Mali siranturantana ɲɛfɛma Hamidou Makalu de ye ɲɔgɔndan tɔgɔ ta n'an ko homme du match. A y'a yira ko laɲini ye kelen de ye ka jɔnjɔnba ta ka nana ye Mali la. Ala ye qualification nɔgɔya an ye a kun ma nɔgɔ mais an tora hali bi an ka cɛsiri kɔnɔna la an n'an ka lamɛnli kɔnɔna la an ka cadreur fɛ Ala y'a kɛ a ɲana an bolo an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka kɛ coupe du monde homme du match o bɛ diya bɛɛ lajɛlen mais ne bɛ n coéquipier fo toujours parce que c'est grâce à eux ne kɛra ye ça fait vraiment plaisir merci beaucoup que ça soit la France ou pas toujours hakilina kelen de b'an na an b'o de fɔ toujours France do France ta an nana kupu ni kama wani Ala ni kira sɔnna ma an bɛ segin ni kupu Maliba ye na inshallah. Musa Traoré Mali siranturantana kɔfɛma ka fɔ la fo Mali tun ka se sɔrɔ Maroko kan ni ɲɔgɔndan na n'i b'a dɔn ko CAN U17 kɛnɛ kan Marokokaw fɛ yen ɲinan san 2023 in na Maroko ye se sɔrɔ Mali kan demi-finale la. An bɛ se k'a fɔ ko tajuru sara bere don. Jɔn ta ise an kɔni ma se et puis an bɛ kɛ fɛnɛ n'Ala sɔnna an bɛ Ala fo ka barika mun kana kan na an ma tɔtɔ an yɛrɛ hali bi a mɔnɛ kun b'an na quoi mais bi an mɔnɛ bɔ Ala barika la quoi on an talen de finale la tan parce que an talen ma yɔrɔ la an bɛ coach fo ka barika la an continue de jouer fɛn la. Isa Traoré Mali siranturantana wɛrɛ kɔfɛma don jaabi ɲuman sɔrɔli bɛɛ de ka baara don. An cɛsiri k'an bolo di ɲɔgɔn ma o de y'a ɲɛ an yɛrɛ bolo ka kuma ɲɔgɔn fɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kosɛbɛ coach ka kuma yɛrɛ bɛɛ kɔfɛ mais toujours an b'a essayer i b'a fɔ an ye nin match préparer cogoya min na an bɛ match nata fɛnɛ préparer ten tɔ an bolo di ɲɔgɔn ma n'Ala sɔnna a bɛ nɔgɔya inshallah. Mali degeli karamɔgɔ Sumala Kulubali ka fɔ la baara ɲɛna nka a tɔba de bɛ kɔ. Nisɔndiyara an ka objectif fɔlɔ parce que l'essentiel an bɛ ka fɛ ka jouer demi-finale la walasa ko in ka ban ɲɛna an b'a la barikada k'an bangebagaw barikada ka continuer ka prière k'an ye halisa walasa an bɛna taa demi-finale min na an ka se ka fɛnɛ gagner ni tɔɲɔgɔn min fɛnɛ bɛ yan k'an dɛmɛ bɛɛ ka baara don parce que jamana baara de bɛ mɔgɔninfin la taa ɲɛ an ka sɔnna ma ka ca Ala fɛ fɛnɛ an bɛ se ka tɛmɛ. Kumakan ninnu cira an ma Zi Ibrahim Kulubali fɛ a bɛ Mali siranturantan fédération na a ka baara ɲɛsin bɛ kunnafoniya kow ma a bɛ Indonésie kɛnɛ kan yanni Faransi ni Mali ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ 12 waati n'o bɛ bɛn Indonésie nɛgɛ 19 ma demi-finale kun fɔlɔ kɛnɛ kan nɛgɛ 8 mana sanga 30 sɔrɔ o bɛ bɛn Indonésie nɛgɛ 15 sanga 30 ma Argentine ni Allemagne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔndan ninnu fila bɛɛ bɛ tan sini tarata novembre kalo tile 18 san 2023 in na VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Sisan an ka maliden dɔw ka haminakow lamɛn u ye bataki minnu ci an ka nɛgɛjuru sira fɛ. Bewa Afriki mɔgɔw salamu alaikum. N bɛ aw fo aw ka kunnafoni di ko ɲuman na. Ne tɔgɔ ye Mama Jamu Sampana.